Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFPKSI Seukaw fe. Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fo ka taa kɔrɔbaya. Maakɔrɔw k'olu fana dege bolla bara la fo ni waati jan. O bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFPKSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ, maa mun b'a fɛ ka maçonnya dege, menuisier dege, plomberie, sanitaire, peinture bâtiment, menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ, sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ, i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Seukaw fɛ yen. U ma dan o ma min ye machiniste ye, agricole, carrelage ka taa se staff ni décoration ma, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ. Bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan. Musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ, sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'olu ma yɛlɛma cogo min. N'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma, a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam, yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ, tɔn artisanal ale la, Medine sugu kɛrɛfɛla la, walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96. Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye, CFPKSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, les États-Unis, Corée, trop. Et Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais à moi, pourquoi tu connais ça? Ah, en mettant EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kalajata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanao, Doctorate Jango Nyese, bien tout le monde la Koi, Fiao, Foaka sur Ie Banani Kadona Kari, Mimika Sabaga Dangarika, Adamareka Yenamayala, ou Kalaka Pomo Faricolola, ou Oeratin, Fiao, Foaka sur Ie la Colson Yuma Segere, a Flair Okoro, École de santé Kalajata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Kalabankura. Famille santé barrage Maïsa, Nimbala de Rebeke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kalajata, on a flecké en Bologigi, formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segaloka for, Oka Dimson Gafutna Yelenye, au plat de Lebekala, Nilagoso Dagabana Nuna, Ugo Bolofaro de Flani, Sigle niveau dev, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation au coffre, aide-soignant, catapara matronica. Nimpala de l'Edesledo, École de santé Kalatana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorella. Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Seva Jona, Aka la collection Inzagare, Yoni Jamaka Chaya. Ou Togole de Fla, on va Calabanguraya, Hôtel Wasuru Coffet, Toy, Waligala Negatiu Bamba, 76 45 85 40 non média 20 80 22 20 Kalan Kalan yes. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle an ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la a warisara procédure bɛ cogo di aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise
entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ni fila bɛɛ la 103 de ye a papier ninnu validité 103 kɔfɛ i bɛ sen ka taa PDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka min kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw tulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw tulo kan. Biye kari tubabukalo ale tile 20 bi no octobre san kalo tana tubabu fe samba fla ani 20 ani nani ambe bela jelen fo ka bela jelen walin mando ki bajalo ambi yera fo ki walin mando fala iketa ki fana fo ke ba am fana tara yala doni bi ngayo do ka shodu sokoma denguli garo do la kata do ka zame du promotion kini fana kuma fano la ndaro fana du ba ka fsa kwa ba to ibe bo aw ka ni dungo do journaliste kuma ban nu na be mogoro fana ka kuma o me ko la kwa surtout jamana be chogo mina sisa klo kana ke klo kele ka ke klo chama ka fendo fana me munu fana be fewro kalama ite munu ndongwa sogomada na anga denguli garo la chogoroba do ko alebe ka minye sisa Mali kono ko kuma mina olu tumbu ukwada Musa Kwala olu tume tractu sebe olu tume nyogonyo fonge ukawa ikole karamo ya wakati la akunte kuma shila ka boka foko ibi kwada Musa Kwala nyenwe ko be kun dogolenu munu yere na ni démocratie ko mulu yere nyogon mi la ka nyogon datugu kuma fo baliala o ya to ka fenfo mini fangati ta fangle fe o yo foli gele démocratie ko nana o ye ale siran ko sebe parce que min jorona kera alere la were keleke ko femingana ebe fangala o ye chen nga ne fela e ninye ne bo fima iga se ko famia ko don akoko depuis ko damne mogo tu mesebe ni ke Mali kono ya ku fela ufo ku haklina odi nga politique nana sero de la nga jamana kono abora haklina dila ka ke ngalon tige ka ke nyogon neni ka ke nyogon la gauche choroba ni kuma do fo na bi somare na keba ne dalendo o kuma ina Mali kono ya ibi shike mo gosite fo ifinyana nga do mina ni dado fendo la awka du ifa iba imoke imomso yaglite mama la ko oyi somayi oluyo ko kolon fenfenke ubo beta ko sanga ka suma ema ka yirila ka fo ki kanga inne mine walma ki lagoshina ki yele nege wo mogola ke ba chogorba ko démocratie mogo re nyamina ka nyambla ka sola dro ale srana haklina fo kama haklina fo mi nulu re kelega ko kana no oyi akoko abarata haklina fo intora sena sabula démocratie fanga ateta ko ne ko ni fanga tagaba iba bli kuna ka fo kika mandia ko do de be bo ala minye ni wati laban démocratie kelaw ye ulu yere de dona kuna fondilaw kane ka nyan gundota
k'o da lɛfɛ kɔnɔ ɲɔgɔn ka kojugu k'o ta k'o kɛ tɛrɛmɛlan ye ka don maaw kan n'o ye u ka se ka ɲɔgɔn lagosi ka ɲɔgɔn lasira fo ka n'a kɛ problème ye u yɛrɛ bolo a ko réseaux sociaux tile in na bi ale ti bɔlɔlɔ kan nka bɔlɔlɔ kanna na komi denkulikɛyɔrɔ kuma o nɔgɔyara an ye den tɔgɔ dɔ ka woro ta k'an ka sɔ dun k'an kɔ don ka taa mariage la maaw sɔn jalen don bi u dɔw dusu kasilen don nka mun ye problème ye maa tɛ kariya ka bɔ k'i sigi ka kuma k'a fɔ ko nin de bɛ yen a bɛɛ kɛlen don mun ye réseau ka kuma réseau ka sɛbɛnni wa n'i y'a bɔ i yɛrɛ la k'a kelen kelenna fɛn fɛn wele karisa ko nin ye mun ye ayi a b'a ka téléphone datugu e kɔni t'a tigi sɔrɔ tuguni parce que a ja tigɛlen a sirannen a bɛ k'a ɲɛna ko ale ye kojugu fɛn fɛn kɛ sa e bɔr'o bɛɛ kalama bi an ɲɛ bɛ mun na maa si tɛ se k'a fɔ ko kuranko gɛlɛya tɛ Mali la maa si tɛ se k'a fɔ ko kɛnɛyako gɛlɛya tɛ Mali la maa si tɛ se k'a fɔ ko baloko gɛlɛya tɛ Mali la maa si tɛ se k'a fɔ ko lakanako tɛ Mali la nka kiba fɔcogo fɔyɔrɔ ani fɔbaw maaw mago bɛ o de la bi o de talen don bi ka yɛlɛma aw ka réseaux sociaux ninnu kan i bɛ kuma jatigintan mun ye i bɛ kuma seereyantan min ye kala tɛ se ka don kuma min na i b'o min ye o de ka ca ni ba n'a si ye a dɔw bɛ jamana wuli a dɔw bɛ jamana yuguba a dɔw bɛ jamanadenw futeni ɲɔgɔn kɔrɔ wa a dɔw yɛrɛ bɛ n'i y'a sen k'a ɲini i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ minnu don olu yɛrɛ caman ka surun fanga la n'u bɛ ka maa minnu jalaki ye donc an bɛ o bankun de kan maaw bannen don ka bɔ cɛkisɛya la ka kuma ka nbɛdaw minɛ n'a hakili la M5 ta ma kɛ réseau kan kuma ye dɛ hali ni réseau mɔgɔw y'u appuyer bi minnu b'a la ko a ma bɛn u ma a ma diya u ye yan'u ka kumaw don mɔgɔw da yan'u ka mɔgɔw bila kumaw la yan'u ka taa réseaux sociaux fa k'u yɛrɛ la nisɔndiya ka kuma fɔ kuma minnu tɛ kala sɔrɔ kuma minnu tɛ se ka fosi ɲɛ fo ka nisɔndiyanin sɔrɔ dɔrɔn ka yɛlɛ aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ye a banna fɛɛrɛ ni dabali minnu b'aw bolo yan'aw ka bɔ n'o ye jamanadenw ka bɔ o ninnu ma k'o fɔ kɛnɛ ka kɛnɛ min na bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la ayi mɔgɔw yɛlɛmana de sisan ka kɛ réseau ka kɛ opposants ye wa min ka jugu an ka jamana fɛn ɲɛnama ko bɛ k'a kɔnɔ sɛbɛn fɛn fɛn bɛ yen k'o ye daluya sɛbɛn ɲɛnamaw ye i b'a sɔrɔ réseau de kan kibaruya fɛn fɛn bɛ yen k'o ye kibaruyaw ye minnu ni a bɛ jamana yɛrɛ kuma suli parce que an ka mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ min kɔ e bɛ réseau kan e t'a dɔn i ni maa min bɛ yen e t'a dɔn maa min ɲɛ b'i la e kɔni b'a ka don o don e bɛ ka bɔ ka kumaw fɔ e bɛ ka bɔ ka kibaruyaw di i bɛ k'i ka jamana lagosi i bɛ k'i ka jamana buruja i bɛ k'i ka jamana ɲɛmaaw k'olu dɔgɔya k'olu lagosi k'olu lasifu mais e ɲinɛnen don min kɔ jamana jumɛn ni jamana jumɛn sigilen don n'olu ɲɛ bɛ e la i kan k'i miiri o fana na c'est pour que mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ nimisa fo n'u y'u yɛrɛ sɔrɔ dagabana adama ka bureau kɔnɔ tuma min n kun b'a dɔn o bɛ fɔ o yɔrɔ de la yen ne yɛrɛ kun ɲɛna n ko an dama de don o fɔ e ta tɛ fɛn min ye e m'a dilan e t'a dilan cogo dɔn i bɛ ka kibaruya min bila kan e t'a dɔn k'a fɔ ko hali ni e y'a supprimer a bɛ taa yɔrɔ min na e t'o dɔn nka e kɔni b'a ka don o don su ani tile bafa ni tile cɛ i ka jamana mɔgɔ tɛ to i ka kin mɔgɔ tɛ to ko sabula dɔrɔn nin waati in na jɔyɔrɔ t'e bolo baara t'e bolo e ka aw tɛ se ka fosi kɛ min bɛ se ka an ka jamana yɛrɛ bila fɛn o fɛn n'o bɔra jamana ni jamanadenw yɛrɛ aw ko k'a si man ɲi su ani tile bɔlɔlɔ sanfɛ réseau kan whatsapp groupe kan fɛnw kan nin baara in na a ko kɔni min na keba tɛ ne tɔɔrɔ ne bɛ n'o f'i ye u b'a sɛbɛn kan min na maliyɛn fanba t'a mɛn u b'a sɛbɛn kun min kama o yɛrɛ dama dɔrɔn de don u bɛ ka ɲɔgɔn na nisɔndiya bon u yɛrɛ b'a dɔn fana u ni ala n'a kira cɛ u bɛ fɛn minnu fɔ a yɔrɔ ninnu na ye u kelen kelenna si tɛ se ka bɔ ka n'i jɔ hali n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don u tɛ se ka bɔ ka n'u jɔ kɛnɛ kan k'a fɔ parce que o de ɲininen don nin tɛ bɛn
sɔnni ma i bɛ na de i b'a fɔ i kan camancɛ la k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ bɔn nin bɛ ka kɛ ne ma sɔn a ma n ka daluya filɛ n ka fɛɛrɛ filɛ nin ye n bɛ fɛ a ka kɛ tan bi o kɛlen don ko wɛrɛ de ye o fana kɛlen don a damana kunnafoni wɛrɛ de ye o fana kɛlen don jamana fana minɛ cogo dɔ de ye o fana kɛlen don i n'a fɔ sisan maa minnu bɛ yen ni olu bɛ bɔlɔlɔ kan c'est à dire olu de sago ni u dungo bɛ an ka jamana na maa tɔ si kana kuma olu bɛ min fɔ o de ye tiɲɛ ye olu de ta y'u ka ko ye olu de kan k'a bɛɛ dɔn olu de b'a bɛɛ mais n'i y'i sigi k'a dɔw lajɛ ka ko bɛɛ jate minɛ i bɛ mun ye a kɔnɔ foyi t'a la nimisa kɔ i b'an ka morikɛ dɔ a ko ma ko masakɛ dɔ tun bɛ yen k'a ko a ka dɔnnibaa dɔ ma a ka fɛn dɔ sɛbɛn ka d'a ma n'a y'a ye a bɛ nisɔndiya a bɛ dɔ fara a ka nisɔndiya kan n'a nisɔndiyalen y'a ye a b'a la nimisa quoi a b'a la regretter quoi i b'a dɔn a ye min sɛbɛn cɛ ka bololanɛgɛ kan ko a bɛɛ bɛ ban ni cɛ y'i yɛrɛ ye kɛlɛbolo kan so b'a kɔ ɲɔgɔnmɛw b'a kɔ diɲɛ dugu b'a kɔ garidiw b'a nɔfɛ ka tila k'a ka bololanɛgɛ lajɛ a b'a sɛbɛn ne bololanɛgɛ ko a bɛ ban kɛlɛ la n'a ma se sɔrɔ n'a tiɲɛni kɛra dusukasi kɛra ɲagwan kɛra lebu kɛra n'a y'a ka bololanɛgɛ lajɛ a b'a ye a sanfɛ ko a bɛ ban nka yan'a ka ban a ko mɔgɔw ma u k'u cɛsiri u bɛ min na u k'o kɛ tilennenya ni ladiriya kan fɔlɔ fɛn o fɛn i bɛ k'a kɛ i y'a kɛ cogo o cogo a bila i kunna k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛw ɲɛ b'i la mun tɛ e yɛrɛ ye mɔgɔ wɛrɛw tulo b'i la mɔgɔw sigilen mun bɛ k'a bɛɛ jateminɛ tile fila in na mankan jumɛn b'an ka jamana kɔnɔ mankan min kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen kumaw ta bi mun de don ko parce que ko ninnu kɛra généraux ye a na kɛ i n'a fɔ a siɲɛ fɔlɔ de ye nin ye mɔgɔ ka kɛ généraux ye an ka jamana kɔnɔ problème tɛ k'a fɔ ko u n'a mankan u n'a ka kan o problème bɛ yɔrɔ min u bɛ k'a fɔ de ko sɔrɔ de tɛ jamana bolo mais minnu bɛ ka sɔrɔ ko kuma fɔ k'u ka jate u ka sɔngɔw fɔ kɛ an k'a mɛn kɛ a bɛ k'a fɔ dɔrɔn de ko sɔrɔ de tɛ jamana bolo a ye général sɔngɔ fɔ a sara ye joli ye a ka capitaine ninnu ni tɔ ni colonel a k'u sɔngɔw fɔ a k'u bɔ k'u yira mɔgɔw la waliya min bɛ mɔgɔ kɛ nin jɔyɔrɔ ninnu d'i ma n'o y'a sɔrɔ o waliya dɔw bɛ yen ko o ma kɛ keba san 30 laban in na an kun b'an ka dugu fɛn fɛn sɔrɔ accords de bɛ na an b'a sɔrɔ n'an taara sisan n'an y'an ka jamana papiyew ta k'u lajɛ yɔrɔ o yɔrɔ tun bɛ yen ko o kun minɛna Mali la komi an ye gɛlɛya sɔrɔ a bɛ fɔ de k'an ye accord kɛ u sɔnna an bɛ sigi u bɛ sigi an k'a kɛ tan a bɛɛ accord nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali ka taa kɛlɛ kɛ ka yɔrɔ minɛ k'i sigi a la k'a k'a ta ye o de kɛra nin waati laban ninnu kɔnɔna na ne bɛ tile o de fɔ ne m'a fɔ a bɛɛ ka ɲi dɛ cɛ an yɛrɛ fɛ yen Segu Masina ninnu kɔnɔna na ka taa se fo Dɔngɔnɔdugu la gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan hali bi hali sɔgɔmada in na gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan hali waati min na filɛ na an filɛ ka kuma ne gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan namara tɛ taa yɔrɔ si nkalontigɛ tɛ foyi ɲɛ maa si ye a bɛɛ dafalen o se ye Ala de ye mais mun kɛra n'o ka ɲi an ka sɔgɔma dɔ ka far'o kan an ka se ka taa ɲɛ cogo min na fɛn fila kɔni bɛ yen o fila tɛ taa ɲɔgɔn fɛ dɛ jamana jɔ ni démocratie tɛ taa yɔrɔ si n'i ka jamana jɔ i bɛ démocratie kɛ mais k'a fɔ k'i bɛ démocratie ta ko i ka jamana jɔ i tɛ jamana jɔ dɛ parce que démocratie ale ye ko n'a sina de ye an b'i sigi ka dan t'i la k'a fɔ lajɛ kɛ transition tun bɛ ka fɛn minnu kɛ bi n'a tun fɔra o ɲɛna ko bon aw kana tɛmɛ nin wagati kan a bɛ baara to mɔgɔ wɛrɛ bɛ na a bɛ cun o bolo tugun an bɛ segin an nɔkɔrɔ la mais Zeyin fo ka coup d'état yɛrɛ kasa ci mɔgɔ dɔw nun na keba waati min na an tun b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n ko u bɛ ka nin transition ye o tɛ k'a ye o tun b'anw filɛ fatɔ k'a fɔla ye o anw bɛ k'a f'u ɲɛna fɔlɔ n ko transition in k'aw m'a daminɛ yɛrɛ ye fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ ka anw miiri kɔnɔsu tɔbɔkan fɔ ne y'o tile o de fɔ mɔgɔw ɲɛna an tɛ caman dɔn dɛ walayi dɔnni yɛrɛ kɔrɔ ye fitinin de nka an bɛ mini min dɔn n'an y'o fɔ mɔgɔw ye an b'o jateminɛ yanni an k'o bɔ an da fɛ donc nin waati in na
mankan foyi tɛ Bamakɔ yan u ka sira tɛ mɔgɔ ka kuranko la gitɔrɔn kari-karilen u ka sira t'o la yɔrɔw nɔgɔlen u ka sira t'o la jiw bɛ ka taa ni mɔgɔw o t'u ka sira ye école bɛna na ta o t'u ka sira ye k'a fɔ k'an ka fɛɛrɛ jumɛn an ka denmisɛnninw bɛ se ka école ta kɛ cogo min an minnu ye denbaw ni fɛnw ye o tɛ mɔgɔ si ka sira ye ninnu kɛra général a ma diya n ye e bɛ se ka mun wɛrɛ kɛ après an de b'o dɔn ne b'o fɛ k'o de dɔn o kɛra a ma diya o kɔrɔ ko jamana ka jɔ wa mɔgɔ b'a fɔ ko dɔw man ka sanga ɲɔgɔn ma mais e yɛrɛ bɛ ka mun yɛrɛ kɛ ni sɛbɛnni ni nɛnini tɛ bɔlɔlɔ ni fɛn sanfɛ i bɛ ka mun kɛ i bɛ ka mun wɛrɛ kɛ don o don sɔgɔma i dutigitɔ i ye fonctionnaire i tɛ taa baarakɛyɔrɔ la tuguni kabini coup d'état kɛra i tɛ taa baarakɛyɔrɔ la i bɛ ka sara ta i dalen don i ka so faso mobili de bɛ e bolo e ma maloya don kelen da kelen si k'a dɔn k'a fɔ k'e bɛ hɛrɛ min yɛrɛ kɔnɔ ko mɔgɔ dɔw de bɛ baara la e bɛ k'o hɛrɛ sɔrɔ e ka sara ma tigɛ la nka don o don e bɛ réseau kan i bɛ whatsapp kan i bɛ nin kan i bɛ nɛni na i bɛ fɛnw na i bɛ papier jugu bɔ k'a di ka gouvernement tɔgɔ ni fɛnw cɛ a bɛ mɛ i sigi i yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲininka kɛ e bɛ mun yɛrɛ la k'an ka mɔgɔ dɔ nana ka bɔ kɔ kan n t'a dɔn k'u bɛ k'a ɲini wa minɛna de wa n t'a dɔn mun de don k'a ko wariko gɛlɛya bɛ Mali la yan ko Mali opérateur économique bɛ bolila n ko a cɛ m'a faamu kɛ bɛ minnu kɔ n'u b'a dɔn k'a fɔ ko bɛna na s'u ma olu de bolila n tɛ opérateur économique bɛɛ b'a boli dɛ Maju Sɛnbara bi yan Baseru Sila bi yan Musa Dɛgi Bali bi yan Seru Nantume bi yan Bawu Yaradenw pétrole fɛn bɔra nu Yara oil mɔgɔw u bi yan u b'u ka baara la Madu n'a a tɔw u bɛ baara la Moribo fana n'a ka mɔgɔw bɛ baara la minnu bɛ ka baara kɛ u ni gouvernement u tɛ don namara ni yurugu ni fɛn na u bɛ k'u ka baara kɛ mais ne e taar'i sɛmɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan olu ka wari d'e ma k'a ka f'e ma yan ko e ye milliardaire ye ou bien e wulila tile fila mɔgɔ si t'a dɔn i ka wari source ye min ye e yɛrɛ de kelen b'a dɔn i ni Ala ni ko cura ɲɔgɔn na k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ ko bɛ ka ɲɛɲini hali tile fila in n'a lajɛ an da bɛna na don a la sisan sanuko problème min filɛ nin mɔgɔ caman bɛ ka boli o fana na o mɔgɔ caman bɛ ka boli sanuko la parce que Mali bɛ ka min fɔ fo y'a ka hakɛ sɔrɔ sanuko la mɔgɔ bɛ ka boli donc an balimakɛ min nana ale ma ko faamuya ale y'i ta a sanfɛlanin fɛ k'o fɔ ka ɲinɛ k'a fɔ mɔgɔw bɛ yen minnu fana jɔlen don bi ni faso fana ye minnu bɛ k'u cɛ siri maliyɛn mun bɛ kɔ kan n'olu bɛ baara la bi tɔ dan de b'a la kiba ne kɔni b'a fɔ a ɲɛna an ka fonctionnaire minnu dalen don so gouvernement ka fɛɛrɛ kɛ i ka sago ko a bɛ ka mɔgɔ minnu ɲini k'u tɛ taa baarakɛyɔrɔ la a ka taa collectivité yɔrɔ la école karamɔgɔ minnu bɛ collectivité la a ka t'olu lajɛ n'a taara vérifier a bolo bɛ da ko in tiɲɛ kan ye kiba n'o tɛ n'a tora ta a bɛ kɛ fala ye ninnu ka kaye t'a ɲɔgɔnna ye dɛ ka taa mobili fɛ ka tila ka terrain ɲini ka dɛsɛ ka segin a bɛ k'o ɲɔgɔnna ye donc wulada in na an yɛrɛ bɛ ka mun kɛ an yɛrɛ bɛ ka mun laɲini an b'a fɛ ka jamana sugu jumɛn sɔrɔ k'an to tan et puis i b'a dɔn ko a bɛ mɔgɔ kalannen ninnu ɲɛna bon minnu ye tubabu kalan kɛ a b'olu ɲɛna ko dɔnni dan ye u ye quoi non u ka bɔ fili kɔnɔ bigi ni papier tubabukan n'a ye fɛn ye Mali ye n'a ma fɛn ye Mali ye maliyɛnw tulo b'an na o mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko fɛnw dama mun kɛra jamana in kɔnɔ ni mɔgɔw y'u makun o de ka ca ni wagati in na an bɛ baara min na an bɛ fɛ de an ka fɛn dɔ dilan an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ e bɛ ka samali kɛ don o don i sigilen don i yɛrɛ si bɛ ka birinti i bɛ ka kɔrɔ i bɛ ka fɛ i bɛ nin na hali bi i tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la i si bɛ kɛ bon a kuma fɔli kumalama yɛrɛ i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ a dɔw yɛrɛ bɛ hakili kɛ ka baara kɛ quoi parce que olu bolo diɲɛ dan ye tubabukan fɔ in de ye wa ko fɛn fɛn mana kɛ Mali kɔnɔ ko ɲɛ tɛ ka sɔrɔ a ko la ko parce que ko minnu b'a kunna k'u kalannen tɛ k'u tɛ ko dɔn k'u ni maa tɛ ɲɔgɔn bolo bon o y'aw ka faamuya cogo ye mais maliyɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ k'a lajɛ n'olu bɛ ka kow filɛ olu fana ɲɛ b'a la o an ka jeli cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen Ala ka hinɛ n'a la a tun bɛ baara kɛ ATT nɔfɛ a ko fala ye a ko maliyɛn mun mago b'a faso la
n'o ɲɛsinnen n'a faso ma o de ka ca ni minnu bɛ kuma caman na ye ko maliyɛn min bɛ baara kɛ min bɛ miiri a ka denbaya la min jɔrɔlen don jamana na o de ka ca ni mun bɛ ko wɛrɛw la mun tɛ faso la taa ɲɛ maliyɛn min ni a faso b'a dusukun kɔnɔ a bɛ miiri n'a faso ye a bɛ fɛ tagaɲɛ ka kɛ k'o de ka ca ko donc maa minnu bɛ o la olu kana tɔ ninnu jate k'u ka baara kɛ parce que jamana siniɲɛsigi bɛ bɔ minnu wulilen don k'u jɔ k'u cɛsiri n'u diinɛ ni ŋaniya ye o de bɛ dɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka o mɔgɔw caya hali bi an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka na ni kibaruya tɔw ye. Ko Barca kɔrɔ ni ma jouer bi su in na wa n yɛrɛ y'a mɛn ko Mamutu Kurunin ninnu ka tɔ mina na ye Coupe du Monde des clubs la dɛ Inter de Miami k'u kan ka ye Mbappé fana k'a bɛ fɛ ka boli ka t'i ko Cameroun kan na dɛ o ko ɲɛ bɛ cogo min na fala a jo tɛ le continent k'a bɛ taa ye k'a bɛ a bɛ fɛ k'a dɛn ka taa Sanango ka na parce que ngalo min datɔ fila la nin a bɔtɔ a la a ma nɔgɔn dɛ f'a ka wuli k'i jɔ o Cameroun kelen yɛrɛ dun kɔnɔ ye président ka kibaruya ko maa ka n'i da don a la a bɛ balo la wa a su de b'u bolo wa a dɛsɛlen don ka ye ɲɛ yɛrɛ kɔnɔna dɛ a na kɛ an ka président kɔrɔba minnu bɛ fatu olu ka ko bɛ kɛ cogo min na i b'a sɔrɔ a ta fana bɛ ten kɛ u bɛ labɛn kɛ yan'u ka kɔn k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n'o tɛ kibaruya minnu bɛ yen ni olu sɛbɛntiyalen don n'o bɛ se ka nkalontigiya kɔnɔ o ye k'a bɔ k'a jira mɔgɔw la président filɛ nin ye o dɔrɔn de y'a solution ye n'o tɛ a kuma cayalen don tile fila in na minisiri min bɛ kalanko kunna ale ko kalanta kɔni bɛ to novembre kalo nata tile 4 na nka an ye min jateminɛ u kun ko nin kalo in tile 18 maa minnu bɛ yen n'olu ye u sigiyɔrɔ bila ka taa ekɔlisow kɔnɔ olu ka se ka bɔ fala ye o baara in bɛ ka sumaya n'a fɔra ko olu ka bɔ baara min kan ka taa kɛ olu nɔ na n'o ye ekɔliso ninnu furanni n'a binw tigɛli n'a fɛnw ye ni gouvernement ma wuli ka i jɔ yɔrɔ dɔw la ekɔli tɛna taa dɛ parce que ne ɲɛ bɛ jate min na ninnu bolo o ye ne ka kunfin jate ye olu bɛ k'u base ekɔliso caman bɛ yen olu bɛ se ka baara kɛ bon an bɛ ka fɛn dɔ fana la kɔlɔsi faut que transition gouvernement ka hakili to o yɔrɔ la kɛrɛ ye ekɔliso bɛ ka pression kɛ ministre ni autorités kan u ka ekɔliso dayɛlɛ parce que olu b'u ka wari de nɔfɛ mais jama fantanw bɛ taa kalan kɛ ekɔliso minnu na mali la n'u miiri b'olu ekɔliso la ko jateminɛ ko in fana kɔnɔna na école publique dun de ka ca an ka togodaw la dugubaw de kɔnɔna na ya école privée ka ca bon école privée tigi ninnu olu ka wariw bɔ olu tɛ fɛ ka wariw ka tiɲɛ et puis caman fana bɛ yen mun ka ko donnen don kunbala na a yɔrɔw la bon ni gouvernement dun bɛ ɲuman fɛ a yɛrɛ ka kɛ a ka kɔlɔsili kɛ an y'o fɔ yan ka dɛsɛ kuma tɛ fɔli o waleya n'i y'a fɔ a bɛ timɛ cogo min a bɛ lakɔlɔsi cogo min fala ye bi an munumuna dugu kɔnɔ dɔɔni i b'a dɔn ko camion bɛ ka segin ka n'u jɔ sirabada ninnu na tuguni yan sirabada fɛn fɛn n'aw ye camion wuli ka bɔ yen bi dimanche la ne ye yɔrɔ minnu kɔni ye k'a daminɛ Sebenikɔrɔ ka na ka se Sibi sirafara in na Sibi sira bɛ taa ta Kangaba sira bɛ taa ta olu yɔrɔ ninnu sira k'a daminɛ yen ka na se fo cité ministérielle yɔrɔ la mobiliw jɔlen don yen anw yɛrɛ ka viaduc na mobiliw sira yen surɔ donc gouvernement bɛ décision minnu ta n'u bɛ fɛ a ka labato u ka mɔgɔw ɲini minnu b'a labato et puis an bɛ ka fɛn dɔ fana ye tile fila in na o ye moto taxi tigi bolila kura dɔ bɛ Bamakɔ kɔnɔ sisan a bɛɛ ye mɔgɔ jɛman ye u ka moto taxi boli a bɛ daminɛ 0 heure depuis mɔgɔw bɛ ka kelen-kelennin la kɔlɔsi a bɛ ka caya sisan bon tiɲɛni ninnu fana bɛ ka kɛ a la parce que u bɛ mɔgɔw ta ka taga n'u ye résidence de kɔnɔna na o ko bɛ wolo mun na faut que ɲɛmɔgɔw k'o fana jateminɛ mɔgɔw bɛ ka kuma fɔ depuis bɛ ka kuma fɔ kelen-kelen fo bi tile damadɔ in kɔni na an ka dugutilamafɛ wuli fɛ an ye a dɔw ye u groupe bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma caman min yɛrɛ ka jugu fangasow kɛrɛfɛla yɛrɛ la ninnu bɛna kow kɛ ka tila ka taa mɔgɔ to se k'o faamu quoi donc k'u hakili to o yɔrɔw la kosɛbɛ
n'a ye décision ta ko k'a labato a b'aw jija de fana a bɛ fɛɛrɛ de sigi sen kan min b'a to a bɛ se ka labato aw ye kuma fɔ ka taa camion cɛ ka fɛnw cɛ ka bɔ yen ka siraw labila suma ko dugumajɛ o mɔgɔw kelen bɛ ka tila ka segin ka na o sigi o nɔ kelen na tuguni o tuma jɔn de bɛ yen mun bɛ lakɔlɔsili kɛ pour que ka se ka hali ninnu yɛrɛ ka yɔrɔ kɛrɛfɛla in na yan camion b'u nɔ na yen u bɛna jɔ don o don su ani tile donc gouvernement ka hakili to o yɔrɔ la pour que ka se ka fɛ fala ye an ka sanuko min ye Mali ye ale b'a fɛ sanu ka yelege bɛɛ ye sanu yelegeli hukumu kɔnɔna na a ye fɛɛrɛ de sigi sa ka sariya kura sigi sen kan société minnu b'an fɛ yan n'olu bɛ sanu bɔ a n'olu dɔw karilen don ɲɔgɔn na a la belebeleba ye min ye a b'a fɔ min ma ko Barrick Gold min kun ye Aran Gold ye n'a yɛlɛmana ka kɛ Barrick Gold ye an ka gouvernement ni olu karilen don ɲɔgɔn na kuma ɲɔgɔnyaw kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka sariya kura minnu sigira Barrick t'a fɛ ka bɔ a sira fɛ dɛ a murutilen don yɔrɔ caman na sabula an y'a ye k'a fɔ Keɲeba yan fan fɛ minnu u bɛ baara kɛ kosɛbɛ dugudenw ka hakɛ jamanadenw ka hakɛ sigida mɔgɔw ka kɛnɛya ko u ka kalanko u ka yiriwali ko an'u ka sigida kɔlɔsili ko o ko minnu bɛ sɛbɛnkura ninnu kɔnɔ Barrick b'a fɛ k'i ɲɛ tugu o kan gouvernement fana ni hakɛ min ka kan u bolo u t'a fɛ fana o fana ka sigi sen kelen kan donc bi o ni gouvernement guwanen don ɲɔgɔn na Keɲebaka dɔw ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ u bɛ sɔn ka mɔgɔw yɛrɛ kunkari ɲɔgɔn na ka balawu wuli olu ka yɔrɔ la donc gouvernement ka hakili to o la kosɛbɛ parce que nin waati laban in na u ni gouvernement kɔni bɛ ɲɔgɔn na sɔsɔli ganna i b'a dɔn k'a fɔ u kun ka mɔgɔ dɔw minɛna deliliw kɛra olu bilara nka min bɛ ka ye tile fila in na maa minnu bɛ Keɲeba yan fan fɛ ko gouvernement ka hakili to a yɛrɛ la dɛ parce que ninnu bɛ sɔn ka mankan wuli ka futinɛ wuli jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a ko min tɛ se ka kunbɛn wari b'u bolo wa u bɛ se ka ko caman fana kɛ duguladenw kɔni lasɔmina olu ye ɲɛfɔli kɛ u masuruna mɔgɔ minnu bɛ yen maa minnu ka surun u la n'olu b'u kɛrɛfɛ u ye olu dɔw wele k'a ko da olu tulo kan parce que u ɲɛ b'a la k'a fɔ ni gouvernement bɛ discussion na mais fɛɛrɛ ni janjugu min bɛ ka da dugu ma fana u ɲɛ b'o fana na o ko gouvernement ka hakili to o la fala ye an ko min ye Sotelma Malitel ye a ka lisansi a kan ka falen min ye lisansi faleli hukumu kɔnɔna na sa min ye directeur de télécommunication ye directeur général de télécommunication du Mali ni o ye Sotelma mɔgɔw ye u ka lisansi renouveleli hukumu kɔnɔna na directeur général bataki min cira a ma ni o bɔra an ka sɔrɔ minisiriso yɔrɔ ko k'a da u tulo kan ni bataki in taara nin kalo in tile 14 fala ye kuma caman bɛ bataki in kɔnɔ nka gundola kuma belebelew b'a kɔnɔ min ɲininen don Sotelma fɛ sefa wari miliyari 80 u k'o sara bi tɛ le 20 wa u k'o sara le 20 sefa wari miliyari 40 u k'o sara yanni décembre kalo tile 31 cɛ sefa wari miliyari 40 wɛrɛ u k'o sara yanni mars kalo tile 31 cɛ fala ye 82 o tɛ 160 miliyari 160 o de ɲininen d'u fɛ a n'a sara cogo o de cira u ma k'u ka a lajɛ u bɛ se k'o musaka di jamana ma cogo min ye u ka lisansi a bɛ se ka kura cogo min base min ka o y'o ye o tɛ Sotelma Malitel ye wa ayiwa minisiri min y'a ci o y'an ka sɔrɔ minisiri ye sabula u y'a ye k'a fɔ fala ye ninnu ta ye bafa ni kili cɛ ye anw ta la an bɛ ka telefɔni ci yan anw tɛ ka paga sɔrɔ a la n'a bɔra an ka mɔgɔ minnu b'a baara la kɔ Orange Mali ale n'a ka baarakɛlaw olu kɛlen don ka télé kari ɲɔgɔn na télé min baarakɛla 151 dɔw bɛ baara la nka u bɛɛ lajɛlen degun kelen min bɛ u la
u ni baarakɛla tɔw tɛ kelen ye sabula INPS ko o fɛn ko a si t'u bolo u ye dɔw gɛn ka bɔ baara la fala ye k'a sɔrɔ u ka hakɛ kelen u bolo ma d'a kan donc a kiiri n y'a fɔ yan kalo in tile 28 don min ye baarakɛla ninnu ye u y'u ta da bɔgɔ jeninen kan sabula u tun ye Orange wele u ka kuma u k'a lajɛ u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min Orange ma sɔn cogoya si la Orange banna pewu tribunal yɛrɛ fana y'u wele ko ayi ko k'a kɛ kiiri ye baarakɛla ninnu don u fana degunnen don u degunnen don dɛ parce que e tɛ se ka gɛn ka bɔ baara la ni téléphone message ye wa i ka hakɛ mun fana bɛ o fana tɛ jate ka d'i ma n'i ye mɔgɔ gɛn a ka hakɛ min bɛ yen san 17 mɔgɔw bɛ baara la aw bolo aw bɛ ka nin kɛ u la k'u ta k'u di bureau de placement ma hakɛ min fɔra bureau de placement fɛ n'o ye kalo 24 ye aw y'o bɛɛ lajɛlen sɔsɔ an m'u ta baara la aw ma contrat d'u ma a tɛ INPS sara u ye u ka hakɛ fɛn fɛn bɛ yen ni baarakɛla tɔ kan ka fɛ a tɛ k'o si kɛ u ye u dun bɛ baara la aw de ka société tɔgɔ la fala ye u k'o lajɛ o ko fana ka gɛlɛn dɛ ka kɛ ni général Jala dili ye secrétaire général du gouvernement n'o ye Jawara kɛ ye Aluseni Jawara ale ye bataki kɛ ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye octobre kalo tile 16 ko ka kɛ ni a ka bataki ye conseil des ministres jaabi min dira ma n'o ye 5 colonels kɛ généraux ye ko hukumu kɔnɔna sa nin kalo in tile 18 ale bataki ci ministre ma an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna k'a ɲɛfɔ a ɲɛna baara min bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati na n'o ye tɔgɔ fɔli ko ye ani jamanakuntigi bugunatigɛ kan ka kɛ cogo min na waati nataw la lasigidensow fɛ jamana magobatigi minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ faso yɛrɛ ka calatigɛ jɛkulu la min ye Ablaye Diop ye k'a ɲininen don fɛ sa a ka fɛɛrɛ ni dabali minnu b'a to maa minnu bɛ yen n'olu ye diplomatiw ye n'o ye consulaires ye ka taa se organisation internationale ma fala ye ko k'a f'u ɲɛna k'a daminɛ nin kalo in tile 18 na u ka sɛbɛn o sɛbɛn bataki o bataki fɛn o fɛn n'i b'a ci n'i bɛna n'a fa siri n'i kan ka baara kɛ ni a ye ni Asimi n'ale ye farancɛla fanga ɲɛmaa ye n'a b'a la i b'a sɛbɛn son excellence le général d'armée Assimi Goïta président de la transition chef de l'état de la République du Mali. Et Babou Messawa. Follow un colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Si ça court, il va de son excellence, le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État de la République du Mali. Oh, donc là, Watimana nebe Claude la ne de la ka fongo Assimi Goïta, président de la République du Mali, ou comme no gosi. Ko président de la République te ko kalamata ye. Oh, si ça à ma bord de Gola ça, chef de l'État de la République du Mali. Falai, ko wako jete kena etuni, ma shika bataki chi fasoga chake dauma, ministry si, diplomati si, ambassade si, ma o manika nga fenchi, ministre des Affaires étrangères ma walma ka chi président erema, ni ye fen wɛrɛ sɛbɛn min tɛ nin i b'a bila i kunna k'i ka bataki bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ ɲamanminɛn kɔnɔ a kɔrɔ de o ye n bɛ tila k'a sɛbɛn k'a d'i ma i ka ngalamuti ye anw kɔni anw ye journaliste ye dɛ anw dan ye k'a fɔ Assimi Goïta an ka sɛbɛncogo la maintenant n'an mago b'a la officiellement ko jani b'a fɛ ka sɛbɛnni k'a ma an bɛ son excellence ninnu ni fɛn tɔ ninnu an b'u bɛɛ sɛbɛn mais n tɛ kɔni sɛbɛnnikɛlaw olu yɛrɛ bɛ sɔn ka tɔgɔ wɛrɛ yɛrɛ olu b'a sɛbɛn hali aso nka a ɲininen don an ni jamana minnu bɛ baara kɛ pour que n'u bɛ batakiw ci ka na u ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ baaraw kɛcogo la a kɛkun ye olu de ye fala ye n y'a fɔ aw ɲɛna n ko bi n ko munumunu na dugu kɔnɔ dɔɔni
munumunu sen fɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko na mɔgɔw ye ɲɔgɔn kɔni sɔrɔ jama lajɛ yɔrɔ ninnu na kɔni baro sugu bɛɛ bɛ kɛ an ka anw minnu ye ekɔli kelen kɛ an kun b'an terikɛ dɔ fɛ yen tilelafana dun na o tilelafana dun sen fɛ jagokɛla denmisɛnnin dɔw y'an sɔrɔ yen an tora baro la u ko ko ne ma ko yɔrɔ ko ne bolo ko dette publique wari ko a bɛna na yɛlɛmali don n'o ko mun na k'a tɛ yɛlɛmali don ko ne yɛrɛ b'a dɔn ko dette publique ye joli ye fɔlɔ wa u ko ko min bɛ Mali ka kan ka wari mun sara a bɛ se a ka surun miliyari 700 ɲɔgɔnna la quoi o ye dette publique ye quoi donc miliyari 200 bɔra a bɛ n'a fɔ sa a tɔ tora miliyari 500 ɲɔgɔnna de u y'o kunnafoniw di an ye ɲɔgɔn sama o la parce que ne fana ko fo n k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ mais u ka problème tun t'o ye o u ko de ko ne ɲɛna ko mɔgɔ minnu bɛ yen k'u ka mandat ye 10 millions 5 millions k'olu bɛ nin wari sɔrɔ a k'olu t'a sɔrɔ o ko liste de bɛ kɛ ka taa di trésor la a ye karisa ni karisa sara ko n ye minnu ye télé la ministre kɛrɛfɛ dɛ ko olu yɛrɛ de pere ka juru bɛ sara fɔlɔ k'olu kɔni olu b'a dɔn olu tɛ fɛn sɔrɔ nin na ko fo ni Asimi yɛrɛ y'i sen don a la ko n'o tɛ k'olu ye u bɛ min dɔn laada la trésor la falaye k'u b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ olu minnu kɔni bɛ yen u ka 5 millions 10 millions fo ka taa se 20 millions ma u k'a to olu ka dɔ sɔrɔ nin ko in na parce que ko laadala mun bɛ kɛ i ɲɛ bɛ jɛkulu minnu fana na tan dɛ olu fana de b'a fɔ sa bɔ an ka keba bɛ yen ale mɛnna ka nin nɔfɛ olu ka liste filɛ nin ye ministre fana b'a fɔ gouvernement mago bɛ nin na ani ninnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka fɛn nin mɛnna kojugu a y'a lajɛ k'olu sara fala ko o min bɛ kɛ n'o bɔra la dɛ 10 millions tigi ni 20 millions tigi ni k'olu tɛ foyi sɔrɔ ko k'a sɔrɔ ko communiqué la k'anw bɛ ka min fɔ k'a dabɔra olu kama k'olu t'a sɔrɔ dɛ ko fo ni Zeyn ni président yɛrɛ wulila k'i jɔ k'a fɛ ne ko n ko bon n k'a bɛ gɛlɛya n ko parce que ordre min bɛ di Mali kɔnɔ ani minnu kan k'a latimɛ k'a baara kɛ a ka jan ɲɔgɔn na dɛ sinon u ko ko décision ɲumanba de don parce que ko ja anw tɛ min kalama fala ye e bɛ taa san e b'a fɔ sisan ko i ka mandat bloquélen don trésor la u b'a fɔ k'i nana banque i ka banque la k'i bɛna na juru ta e b'a fɔ ko nin wagati na k'a bɛna na di banque b'a don mais n'i y'o ta k'o dun e tɛ se ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ tuguni donc opérateur caman bloquélen don ten de mais u ko ko olu kɔni b'a fɛ Zeyn gouvernement k'a kɛ Ala kama olu minnu ye mandat misɛnnintigiw ye olu ka dɔ sɔrɔ nin na pour que u fana bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min ka se k'u ka baaraw kɛ ko n'o tɛ laada la ko ni nin sugu nana ko belebeleba ninnu dɔrɔn de b'a sɔrɔ mais fitinin ninnu kɔni minnu b'a sɔrɔ la u man ca quoi ko or a kun kɛ kun ye olu de k'a sɔrɔ parce que olu de ka surun dugudenw na olu bɛ baara kɛ ko sinon ko sanfɛ belebeleba ninnu olu ka foyi caman tɛ dun yan olu bɛ taa minɛn san kɔ kan ka na u bɛ ka décharge n'u ka dédouanement n'u ka conteneur n'u ka fɛnw b'u bolo olu tɛ fɛn nin na mais minnu bɛ yen n'olu bɛ wari minɛ ka baara kɛ na anw ni ɲɔgɔn cɛ yan dɛ olu de kumakan ye nin ye donc an fana b'a ɲini fanga fɛ u k'a lajɛ a ko la ministre Sanu n'a ka mɔgɔw u k'u jija ba peuple ka mɔgɔw olu fana ka dɔ sɔrɔ nin ko in na pour que a fana bɛ se ka u fana nafa cogo min na CNT mɔgɔw olu bɛ taamana Tchadikaw fɛ yen min ye Alioune Gueye ye n'ale ye 4e secrétaire parlementaire ye ka taa se Atuma Jigine ma olu bɛ Tchadikaw fɛ yen jɛrɛ dɔ bɛ wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ ye a sigi 82nan min ye farafinataw ye sa minnu bɛ yen n'olu bɛ farafina Union africaine kɔnɔna na olu ka jɛrɛ o ye o 46nan ye Mali kɔni b'a kɛnɛ kan Ala ka wasa ko min ye Assemblée nationale ale ɲɛma dangan 2nan ye n'o ye Atuma Jigine Atuma Gaku ye ale kan ka kuma a kɛnɛ kan Mali na a yɛrɛ kumana ka ban yɛrɛ ale kumana ka ban sabula min ye baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a yɛrɛ kun cɛra mois de la solidarité ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden hukumu kɔnɔna na ministre som bɛ muso den ani du kunna ale ye dɛmɛ ta ka don sɔrɔdasi minnu bɛ yen ni olu fatura k'u denw u musow to a n'u denw ani maa minnu bɛ yen n'olu ye wolomasiri tabaa tɔw ye u ka secrétaire général sa n'o ye Maju Sango ye ale de kɔni taara ni dɛmɛ ye service social armée la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye service social sous directeur ye n'o ye u ka affaire sociale lieutenant colonel Sulemani Sidibe
akoy minan nunu bɛɛ lajɛlen kɔni dira ale de ma a y'a yira k'a fɔ ko u bɛ minisiriso fo o sera k'i hakili to ninnu na cogo min na wolomasiri taba ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen bɛ foli ni bonyamasegin ta ka ɲɛsin u ma k'a yirula k'a fɔ k'u ye nin waleya min kɛ nin a diyar'u ye kosɛbɛ a bɛnn'u ma sabula ni muso ninnu filɛ nin cɛ sabatɔ ninnu ka taa fara falatɔ ninnu kan bi in na jamana kɔni bɛ k'a se kɛ u ye nka a ka d'u ye dɛmɛ maaw k'u hakili t'u la Maju Sango ni ale ye ministère de la famille o secrétaire général ye a ko ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli hukumu kɔnɔna na olu jagoyalen don ka dɛmɛ don ni muso ninnu ma sabula olu ka minisiriso yɛrɛ sigikun ye muso du ani denmisɛnninw ye maa bɛ yen ko bɛ degun sɔrɔ ko kɔnɔna na k'olu kan ka o kɛ Maju Sango ko sa ko olu kɔni tɛna danni ma koyi ko ni ala sɔnna a ma k'u na labɛn wɛrɛw kɛ yaasa ka se ka minisiriso in k'ale dɛmɛ fala ye Nizɛrikaw fɛ yen Nizɛr ale ni Burkina ni Mali k'olu ko ko u ka balo kɔni k'o ti bɔ tuguni dɛ G5 AES jamanaw k'u y'a yira sa k'a fɔ ko da dumunifɛn minnu kɔni b'u fɛ yen olu na nin waati na u n'u ta makaraw yɛrɛ fɛ yen ɲɔ bɛ o la malo bɛ o la min ye kaba bɛ a la ka taa se keba ninnu ka fɛn ma n'o ye sɔ ye ko a minɛnw ka ca kosɛbɛ ko nka ko waleya in kɔni bɛ tali kɛ sa waati na yaasa sɔngɔw ka jigin yanni sumanw olu ka mɔ Liban premier ministre n'o ye Najib Mikati ye ale ko ko nin waati na ko ale bɛ Iran kɔngoyi ko juma tɛmɛnen Irankaw olu y'u da don u ka jamana kɔnɔ kuma na k'a sɔrɔ ko u b'a fɛ ka bɛn ni kɛlɛya ɲini olu ni ɲɔgɔn cɛ k'u ti jɛn ni o ye u k'u da don olu ka ko la koyi k'u k'u senb'o la Kɔlɔnbi ale ye diɲɛ bɛɛ da dɔrɔgu sɛnɛ na ɲinan han dɔrɔgu min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye u y'o de kɛ salongo u y'a yira sa k'a fɔ ko 100 sarala kɔni u taara u yɛrɛ sɔrɔ fo 53 la min ye Kɔlɔnbikaw ye u y'a yira sa ko Nations Unies yɛrɛ kɔni k'u ma sa u bɛ ka nin waleya min kɛ nin ye ani cɛsirikɛ naani bolofara min bɛ yen n'o bɛ dɔrɔgu kɛlɛli kɛ ani olu tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ko wa k'u man ka waso ni nin ye u man ka nin ta ka nin yanga ko nin ti ko ye ko min bɛ olu dɛmɛ u ka baara la bi in na sabula dɔrɔgu bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ ko balawu ni sitanɛw o de bɛ o yɔrɔw la sabula a musaka n'a fɛnw ko olu ka ca Sahara Occidental ko min ye cɛsirikɛ naani tɔgɔla tɔnba ye n'o ye Nations Unies ye fala ye olu ye fɛɛrɛ ta sa ko k'a tila fila ye koyi ko n'a ti ɲɛ min kɔ ko ka fan dɔ di Maroc ma ka fan dɔ di Algérie ka fan ma min ye jamana ninnu yɛrɛ fan mɔgɔw ye k'u u fila si ma jɛn n'o ye Maroc ma sɔn bi min ye Polisario mɔgɔ ninnu ye ni Algérie bɛ k'olu senkɔrɔma don dɔ k'olu fana ko k'u ti sɔn koyi kuma tɛ Saharawiw k'u murutira ka bɛn ni nin ko in u y'a yira Nations Unies yɛrɛ la a k'a sen bɔ nin ko in na depuis diɲɛ bisimila ye san 200 olu bɛ nin kɛlɛ la n'u ma se ka dɔwɛrɛ sɔrɔ ka f'ulu ye ko fo nin kɔ k'u k'u to ɲɔgɔn na u na kun ɲɔgɔn na min ye Afrique du Sud kaw fɛ yen Taïwan bureau de liaison bɛ Pretoria k'u y'a ɲini u fɛ k'u ka bɔ Pretoria koyi u ka yɛlɛma ka taa fan wɛrɛ fɛ Taïwan ale ni Chine karilen don ɲɔgɔn na Chine dun bɛ BRICS kɔnɔna na BRICS jamana belebele fana ye Afrique du Sud ye u y'a yira sa k'u b'a ɲini u fɛ yanni octobre kalo in ka ban u ka calatigɛ jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don sa k'u ka jagokow ɲɛnabɔ Taïwan tɔgɔ la k'u ka na n'a ye u ka taa n'a ye Johannesburgkaw fɛ yen tɔgɔ fana u k'o falen waleya minnu bɛ yen n'o tun ye dɔnnibataw ye sa k'u ko olu bɛɛ lajɛlen kɔ sa bolo sa nin waati in na ko wa nin ko in ko Chine tɛgɛnɔ bɛ nin kɔfɛ Tunisiikaw ka fanga ngaradaba min bɛ yen n'o ye u ka sariya minisiri kɔrɔ ye Nurudin Bihiri ale bilara san 10 kaso la san 10 kaso in a sɔrɔla mun fɛ k'a ye maaw wele de bɔlɔlɔ sira de fɛ ani ni kunnafoni di dugumaw la kibaruya jugu k'olu ta k'o di ka maaw fujinɛ k'a yira k'a fɔ k'u ka muruti boloda a minɛnenw de senfɛ sa u y'a ka kiiri kɛ juma tɛmɛnen u y'a yira sa ko san 10 kaso ko a n'o kɛ Uranda ko a ka maa minnu bɛ yen n'o ye fanga sinamatɔw ye ani kunnafonidila kelen u y'olu ka kiiri baaraw daminɛ mɔgɔ 9 don journaliste kelen b'a la olu ka kiiri daminɛ kiiri min tɛ kɛ maa si ɲɛna n'a b'a fɔ ma tubabukan na ko huis clos u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 9 in kɔni ani kunnafonidila in k'olu fana u sen yera kow la ko minnu bɛ yen n'u y'olu sigi YouTube sanfɛ min ye bɔlɔlɔ siraw fɛ an tun tɛ k'o de fɔ sisan wa ko don o don u kɔni tun bɛ laburujali kɛ Odkuru min bɛ ninnu fɛ yen sa Kigalikaw fɛ yen o ko san 3 kaso kɔni ko u na o da u kan koyi ko kabini u minɛna 2021 fo sisan halisa ko u ka wulikajɔ ni baara minnu kɔni kɛra politiko ta nasira fɛ yaasa ka se ka fanga kɔni k'ale dafiri ko de y'a to ko nin y'u sɔrɔ wa nin waati ninnu na fana u y'a yira fana k'a fɔ ko da kɔni min ye maa si tɛ taa kɛnɛ kan k'a fɔ k'i bɛ taa lajɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye josariya lafasa jɛkulu ye
kulu wuleno k'u jɔ koyi ko fo maa minnu minɛnen don nin ko in na ko fo k'u bila u ka kiiri ka kɛ olu ɲɛna uranda ko n'u tor'o kan ale b'u gɛn ka bɔ a ka jamana kɔnɔ koyi ginekaw fɛ yen min ye tile 100 fonike ale ni bilo olu tununa koyi ko faransi ko ale jɔrɔlenba don o ko in na min ye laginɛkaw fɛ yen nin funankɛnin 2 min ye fanga sinamatɔw ye olu kɔni tun ka lagosi bɛ ta kuma caman ka ɲɛsin min ye furancɛla fanga ɲɛmaaw ma funike menge ale ni biloba k'u tununa a mɛnna min ye a tile 100 dafalen sa u ka minɛli tile 100 dafalen somaw t'u ta yɔrɔ dɔn u ka bɛrɛbɛrɛlitɔnw t'u ta yɔrɔ dɔn bɛɛ lajɛlen y'i wuli k'i jɔ k'i kɛ an tɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen na u sara wa u balola wa u bɛ cogo cogo ko maa si t'u dɔn kibaruya foyi t'u la u bɛ kasobon de kɔnɔ wa kasobon bɛɛ lajɛlen taara munumunu polisiso tɛ polisiso ye gendarme tɛ gendarme ye kaso belebeleba min bɛ dugu kɔnɔna na ani jamana yɛrɛ kɔnɔ k'u y'o bɛɛ lajɛlen larawuli nin kamalen 2 u bɛ balola wa u tɛ balola wa walima u y'u jɔ ka mugu de ci u la wa ko somaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna taa n'u ta ye Nations Unies na koyi ko sabula ko laginɛ kɔnɔna na k'u bɛ sɔn ko sugu bɛɛ ma kuma tɛ ko ni maa ma wuli k'i jɔ nin ko in na wa ni maa 2 tile 100 de ye nin ye maa si t'u yɔrɔ dɔn maa t'a dɔn u bɛ fa min ma Chad k'olu ka wasaden kalata ani u ka commune kalata fala ye k'a ti bɔ a dɔgɔkɔrɔ dɛ bɛrɛbɛrɛlitɔw ni fanga sinamatɔw caman kun wulila k'a yira k'a fɔ ko Idriss Déby denkɛ n'o ye Mamante Idriss ye ko a tɛna se ka kalata labɛn koyi k'a ko kalata in min dabɛnnen don ka bila décembre kalo tile 29 na ko foyi t'a bɔ a ma ni maa min bɛ taa la i ka taa ni tɛ taa i k'a to yen a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye kalata ye parti politique minnu labɛnnen don u k'u ka baaraw kɛ wa min ye kalata ye n'Ala sɔnna a ma u n'a kɛ décembre kalo tile 29 nata ni Ala n'a kira ma ko wɛrɛ kɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen kalata sɛbɛnw larawulili daminɛna olu fɛ yen sabula sa wɛrɛ jamanakuntigi kalata o kan ka kɛ yen samedi tɛmɛnen sa baara in kɔni kurumo kariliw kɛra n'o kɛra kunungo u ka fan caman fɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu kan ka nin baara ninnu kɛ olu y'u sigi lycée électoralw kɔni bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ Côte d'Ivoire kalata tɛmɛnenw na maa 8,10,12 o de kɔni kun taara kalataw la zen lycée bɛna na lajɛ k'a larawuli kura ye k'a dɔn k'a fɔ maa hakɛ min kan ka taa yanni kalata cɛ ka tila k'a bila yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni maa mun min tɔgɔ ye walima ni gɛlɛya b'a la cogo min na i ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka o bɔ a la Haïtikaw fɛ yen fana olu ka conseil provisoire min kan ka taa kalata labɛn Haïtikaw fɛ yen fala ye olu fana ye u ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko jɛkulu in kɔnɔna sa maa 9 don nka min ye 2 ye olu ma ye kɛnɛ kan musow ale ni denmisɛnninw tɔgɔlata ka taa fara josariya maaw kan ko olu kɔni ka lasigidenw ma ye a ko in kɔnɔna na ɲɛmaaw ko u k'u ka lajɛ kɛ n'Ala sɔnna ma don nataw la u na baara kɛ Senegalikaw fɛ yen kalata n'o ye wasaden kalata ye a labɛnw bɛ sen na u y'a yira sa k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ jɛkulu belebelebaw kun bɔlen don nin waati in na k'a yira k'a fɔ ko wasaden kalata in na k'u na ngwara da koyi ko fanga min sigilen filɛ nin ye Usmane Sonko ni Diomaye Faye fɛ k'u tɛna u to yen cogoya si la u ka wasabulon ta k'a k'u sago ye o de la sa u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Macky Sall ye ale yɛrɛ jɛra a jɔyɔrɔ kɔ diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na Faransi tɔgɔ la koyi waati yɛlɛma kɔlɔlɔ baaraw la k'a bann'u ma pewu jɛkulu min bɛ a yɛrɛ tɔgɔ la a n'a lafasabaw k'olu farala ɲɔgɔn kan sa ka lisi bɔ ale yɛrɛ bɛna kɛ cɛbɔ kunkan ye o yɔrɔ la maa min bɛ yen n'o y'u ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Amadou Ba ye o fana n'a ka maaw olu fana wulila k'u jɔ min ye fanga sinamatɔn jɛkulu 2 wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye coalition belebeleba 2 ye olu fana sigira sen kan octobre kalo tile 18 tɛmɛnen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalata sɛbɛn min kɔni kan ka bɔ ni bɛɛ lajɛlen kan ka i tɔgɔ ko kan ni minnu kan ka taa kalata la fala ye 41 lisi o de bɔra min ye u ka ministre de l'intérieur ye ale sɔnn'o ma kabini octobre kalo tile 8 Senegalikaw u ka kalata kalo nata don n'Ala sɔnna a ma novembre kalo tile 17 kalata in kan ka kɛ fala ye nin ye koba ye dɛ parce que nin na Sonko ale ni Macky Sall de bɛna na tɛlɛ kɛ Sonko ale y'a ka jɛkulu mɔgɔw olu ka tête de liste ye Macky Sall y'a ka mɔgɔw ka tête de liste ye nka jɛkulu 2 wɛrɛ créera tuguni ka fara olu fana kan a bɛ sɔn ka gɛlɛya zen États-Unis kaw fɛ yen kalata fana bɛ na kɛ olu fɛ yen novembre kalo tile 5 n'o ye jamanakuntigi kalata ye Kamala Harris ko a tura aw ka cɛ si la dɛ kiba ninnu ka candidat le candidat du peuple min ye États-Unis kaw fɛ yen kalata yɛrɛ kofɔ bɛ sen na hali bi Michigan a na kɛ o yɔrɔ in kɔni na a ndayinnen don yen kosɛbɛ
tile kelen kɔnɔna na sa ko min ye cɛbɔ fila ninnu ye k'u kɔni taara ye sa maa minnu bɛ yen n'olu ka kalata ko ka gɛlɛn n'u tɛ sɔn ka kalata maa ye ten k'u taara ye Kamala Harris ko ale kɔni sera ye a n'a ka maaw ɲininkali caman kɛra la sɔrɔ ko ta nasira fɛ min ye kalata yɛrɛ ko ta nasira fɛ ani nafa min bɛ kalata ko la ka taa se ani maa min bɛ ɲɔgɔn na n'o ye président kɔrɔ ye n'u b'a fɛ ka kɛ jamanakuntigi ye u y'a ɲininka u ka kow la a ko ko si bɛ yɔrɔ min na bi ko kun o man ka i yɛrɛ sɔrɔ nin ko in na dɛ fala ye ko ale a bɛ ka ale yɛrɛ ka Trump ka kɔrɔ n'ale a bɛ k'o de ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ kan ka kala ta ale ka da ale la k'ale fɛ wa a y'a yira fana k'a fɔ ko ale bɛna i sen na Joe Biden sen na nɔ na wa k'o tɛ kɛ dɛ ko Joe Biden y'a ka mandat de kɛ États-Unis ale fana bɛna a ka mandat de kɛ u ka kow kɛcogo tɛ kelen ye u ka taabolo tɛ kelen hali n'o y'a sɔrɔ u ye parti kelen mɔgɔ ye nka min ye baara kɛcogo ye danfaraba mɔgɔ bɛna na o ye ale ni Joe Biden ni ɲɔgɔn cɛ don nataw kɔnɔna na Kamala Harris ma da o ma koyi a ye wulikajɔ kɛ sabula a y'a ye k'a fɔ min ye bɔlɔlɔsiraw fɛ ani maa min bɛ ɲɔgɔn na o jɔyɔrɔ ka bon ni a ta ye kosɛbɛ a fana ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa mina a bɛ se ka yɛrɛ kofɔ baaraw olu sɔrɔ cogo min na ka se k'a ɲɛfɔli kɛ fan caman fɛ mɔgɔ bɛ se cogo min na k'a dɔn Zelensky ko ni wulikajɔ bɛ kɛ ko Corée bɛ fɛ ka taa Corée du Nord bɛ fɛ ka taa npogo don ale la dɛ ko bɛ ka taa kɛlɛkɛcɛw ta ka t'o di Irisi ma ko dun ye ko kura ye ko in na dɛ ko n'o tɛ ko ale tun bɛna na se sɔrɔ wa ko min ye maaw bɛ k'u mabɔ olu la don o don suko ani dugusajɛ cɛ ko ni ko in tora ta ko b'a fɔ ko a ma se kɛlɛ in yɛrɛ ka ban sa wa ko k'a lajɛ kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min ye diɲɛ seleke naani jɛkulu min bɛ yen n'olu bɛ wari kisari ko fɔ n'o ye Bloomberg ye u ko Mali jamana ko a ye para kɛ ko yaasa min ye jagokɛlamisɛnw olu bɛ se ka lafiya cogo min ani kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ko Mali ko a bɛna na sefa wari miliyari 200 di yaasa ka se ka jagokɛlaw a ka juru bɛ ala k'o sara ko sefa wari miliyari 600 ɲɔgɔn na ko juru in b'o de bɔ ko min bɔlen filɛ la nin ye ko bɛna na ni lafiya ye min ye Bloomberg mɔgɔw ye olu fana an ka kuma in fɔ ko ye fala ye ko Mali k'i jija sa ko min ye jagokɛlamisɛnw ye minnu ka surun jamanadenw na olu ka kɛ yaasa ko dɔ ka bɔ degun ni gɛrɛntɛ na école ta ko ani sanji ko ye degun lase Mali fan caman ma ko ni wari kɔni sera ka bɔ a bɔcogo la ka baara k'a kɛcogo la k'a ka ca Ala fɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini ye min ye ko a bɛ sabati Bloomberg ko Mali k'a kan ka foni na ko sabula ko hali jamana minnu a b'a fɔ ko démocratie k'olu jɔntɔnen tɛ u ka jamanadenw ka hakɛw la kuma tɛ ka juru kɛ nin waati laban in na fana ko Mali ye fɛɛrɛ caman sigi sen ka dunko juguya ni yuruguyurugu la ko min yɛrɛ bɛ laɲini jamanaw fɛ jamana minnu ko u ye kalata labɛn ka mɔgɔ sigi u ka jamanaw kunna